aw bisimila lumière TV sanfɛ aw ka jamu kan no min kɔnɔna aw bi kunnafoni sɔrɔ o waati de selen filɛ ka kunnafoni ka taa Mali kɔnɔ Mali ko ka d'aw ma kunnafoni ka d'aw ma a di waati la ka d'aw ma an ka to dun kana min bɛ se ka to bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ ni a waati selen lumière TV sanfɛ maa min bɛna kunnafoni lase aw ma o tɔgɔ de ye Amadu Sala Ture Yusuf Ture ale tigɛ bɛ kamera la min bɛ se ka to aw bɛ se ka na ja sɔrɔ faw bi yɔrɔ min na ni waati na an bɛ to an ka Mali kɔnɔna na gɛlɛya kɔni kɛlen bɛ ka se maanifu ma yɔrɔ caman na yɔrɔ minnu ye Mali dugu kɔnɔnaw ye i n'a fɔ an ka région fo ka taa a bila an ka capitale la gɛlɛya kɔni sera mɔgɔw ma sanko sira fɛ Bankas n'an taara yen nɔ i bɛna ye k'a fɔ ko commune caman bɛ yen olu ye gɛlɛya sɔrɔ i n'a fɔ sanjiko la i n'a fɔ commune minnu bɛ Bankas mara la o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi o commune ninnu n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ commune ma ko commune de Bankas yɛrɛ commune u ye gɛlɛya sɔrɔ Dibal commune u ye gɛlɛya sɔrɔ ani Segi commune ninnu bɛɛ lajɛlen gɛlɛya sɔrɔ o de kama an balimakɛ maa ɲɛnaman dɔ bɛ yen na ale kɛlen ka welewelekan mɛn ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ se ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin population ma population min ye gɛlɛyaba sɔrɔ wa an balimakɛ in n'ale tɔgɔ ye ko Tijani Fongoro Tijani Fongoro kɔni ale ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin Bangasikaw ma u b'a wele Tijani Fongoro yɛrɛ u b'a wele ko Kolotugu Masa ale m'a ka nafolo sɔrɔ k'a b'a bɛn a kelen da ma a m'a ka nafolo sɔrɔ k'a b'a kɛ a samɔgɔw dɔrɔn ta ye a m'a ka nafolo sɔrɔ k'a b'a kɛ fɛn wɛrɛ ye ale kɔni ye nafolo min sɔrɔ a bɛ ka a don population olu ka i n'a fɔ dɛmɛli hukumu kɔnɔ ani dɛmɛ hukumu kɔnɔna na ani ka maanifin dɛmɛ maanifin min mɔgɔ bɛ dɛmɛ la o de kama Tijani Fongoro ale kɔni n'u b'a wele ko Kolotugu Masa ale ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin Bangasikaw ma minnu tun bɛ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna na a ye wari kɔni kasabi min bɛ taa $1,000,000 ani ko la a y'o ta k'a di an balimakɛ dɔ ma ni o ye i n'a fɔ an balimakɛ min bɛ yen nɔ n'ale bɛ baara kɛ yen nɔ nka ale yɛrɛ u b'a wele ko Martin Gindo ale kɔni ale kɛra sababu ye sababu min bɛ se ka to population olu bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ o Martin Gindo ale ye wele bila maire ma ka wele bila préfet ma n'o ye Bankas ta ye ka wele bila commune saba in bɛɛ lajɛlen olu ka maire ma k'u fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ dɛmɛ min ne ye an balimakɛ n'o de ye Tijani Fongoro ale y'a di min bɛ se ka to maa minnu bɛ yen k'u a bɛ f'u ma ko sinistre n'o ye maa minnu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ sanjiko sira fɛ min bɛ se ka to dɛmɛ in bɛ s'u ma parce que i bɛna ye mouvement dɔ bɛ yen n'o b'a fɔ ko mouvement patriotique Bankas jigiya olu kɔni olu de ye wuli ka jɔ in kɛ ka wele bila i n'a fɔ an balimakɛ in ma n'a jɔɲɔgɔnw parce que n'u ye wele bila Maliyɛnw ma Tijani Fongoro n'ale ye Kolotugu Masa ale fana y'a yɛrɛ ye welekan in kɔnɔ o de kama ale ye dɛmɛ in kɛ ka ɲɛsin nin population in ma wa bi bi na o population kɔni u n'u ka gɛlɛya bɛɛ o bɛ ka yɛlɛ dɛmɛ min kɛra ka ɲɛsin ma o kama u hakili sigilen don bi bi na min bɛ se k'a to olu n'u denw n'u ka denbayaw n'u sigiɲɔgɔn u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ maaw ye maa minnu ni u bɛ lafiya u sigiyɔrɔ la hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya kɔni ba kɛra ka ɲɛsin ma mais Tijani n'a ɲɔgɔnnaw caman bɛ ka wele min bɛ se ka to dɛmɛ bɛ se ka te population ma wa nin ko in a ma kɛ Bankas dɔrɔn na n'an bɔra Bankas an bɛ boli biribiri ka n'an fɛ ka na Bamakɔ yan n'an nana Bamakɔ an bɛna ye k'a fɔ an ka quartier dɔ bɛ yen u b'a wele ko Yirimajɔ ni ye Yirimajɔ ta k'a lajɛ gɛlɛyaba sera maaw ma maa minnu bɛ yen ni o bɛ taa maa 800 ani 8 la maa 800 ani 8 gɛlɛya kɔni kɛra ka se u ma n'a bɛ f'o ma ko 808 sinistre nin hukumu kɔnɔna na o maa 808 na maa sababu la olu salen kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ ko adamadenw dɔ bɛ yen ni a bɛ fɔ olu ma ko i n'a fɔ dɛmɛbaw olu kɔni welela u ye wulikajɔ kɛ ka dɛmɛw dɔ kɛ ka ɲɛsin maanifu ma mais o fana hukumu kɔnɔna na i bɛna ye k'a fɔ so hakɛ min binna nin ko in na o bɛ taa fo so 43 Yirimajɔkaw fɛ yen nɔ o fana kɔfɛ céréales n'a a bɛ fɔ olu ma ko ɲɔw ni malo ni dumunifɛnw olu kɔni a hakɛ min tunna nin ko in na k'a bɛ taa 44 na o fana kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ ko
mobile fila olu kɔni tunna nin ko in na wa o fana kɔfɛ a bɛ fɔ min ma ko bétail n'o ye baganw ye o 24 hakɛ o tunna o fana kɔfɛ 604 volailles précisément ni o ye kamafɛnw ye i n'a fɔ sɛw i n'a fɔ kɔnɔw i n'a fɔ fɛn ɲɔgɔnnaw minnu kɔni tɔɔra nin ko in na a bɛ taa fɔ 604 n'o ye 604 hakɛ n'i ye nin ko in bɛɛ lajɛlen ta k'a fara ɲɔgɔn kan an ka développement social mɔgɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu ye sera ka dɛmɛ minnu kɛ ani olu dɛmɛbaw sera ka olu dɛmɛ ni min ye o de ye sangew ye ani i n'a fɔ finiw ye ka taa fara birifiniw kan ani samaraw ni finiw ni ɲɔgɔnna caman sabula nin ye nin cɛnniba in bɛɛ ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ k'a kɔni a gɛlɛyara kosɛbɛ wa a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko ekɔliso kelen bɛ yen nɔ yirimajɔkaw fɛ yen nɔ 22 ménages o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi denbayaw faw baw ani dɔgɔninw kɔrɔw ani sigiɲɔgɔnw olu minnu ka yɔrɔw cira tantɔ olu de taara sigi ni ekɔliso in kɔnɔ donc ninnu bɛɛ lajɛlen sigilen don ka ala makɔnɔ ka jamana ɲɛmaw kɔnɔ ka malidenw kɔnɔ minnu bɛ se ka dɛmɛ kɛ i n'a fɔ tujani filɛ ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin bangasikaw ma o ɲɔgɔnna don walasa ka se ka kɛ olu ye hali sisan an bɛ to an ka mali kɔnɔ n'o ye fasoba maliba ye kunnafoniw kɔni u b'an bolo kɔrɔ o ka ca kosɛbɛ n'an bɔra o la an bɛ taa masinakaw fɛ yen nɔ lakanako sira fɛ i bɛna ye k'a fɔ ko masinakaw fɛ yen nɔ mali ɲɛmaa minnu sigilen bɛ yen nɔ sa olu ye wulikajɔ kɛ k'a ɲini k'a fɔ ko ni 21h sera ko moto foyi kana boli bilen masina n'a lamini na depuis 21h fo ka taa bila 6h du matin 21h ka taa bila 6h n'o ye nɛgɛ ɲɛ 21 ka taa fara 6h du matin ko bolifɛn foyi kana a boli wa u y'a jateminɛ k'a ye k'a fɔ nin gɛlɛya ninnu n'o o sera ka ni ko ninnu n'a sera ka sigi sen kan moto boli sufɛla fɛ k'o jɔ a bɛ se ka kɛ nɔgɔya bɛ se ka don ko la ni hakilina in kɔni o kɔni taara le 1er août 2024 baara in kɔni daminɛna o la fo sisan moto ti boli ni dugu in kɔnɔ précisément yɔrɔ min bɛ wele ko Masina Segu mara la n'an bɔra yen nɔ an bɛ to halisa an ka jamana in kɔnɔna na an bɛ taa hali sisan kɛnɛya bunakun kan i bɛna ye k'a fɔ an ka centre de santé min bɛ Gawokaw fɛ yen nɔ a bɛ fɔ don min ma ko tubabukalo tile 20 o tɛ bi ye sa wa tubabukalo tile 20 bi n'o ye ou bien a kun de do sa kɛ tubabukalo tile 20 donc n'i y'a ta k'a lajɛ tubabukalo tile 20 kɔni i bɛna ye ayiwa o b'a hakili to donc tubabukalo tile 20 o tɛ kunu ye sa wa tubabukalo tile 20 kunu Gawokaw fɛ yen nɔ u ka centre de santé kɔni olu ye jateminɛ kɛ k'a ye dɛmɛ kan ka don maa minnu bɛ yen nɔ ko tiɲɛni kɛra ka ɲɛsin u ma o de kama u ye u ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan u ye dɛmɛ ta i n'a fɔ a bɛ fɔ min ma ko mustikar no o de ye sangew ye ani finu ani i n'a fɔ balo damadama dɔ ani i n'a fɔ ɲɔw ani dɛmɛfɛn wɛrɛw finiw ni samaraw ni fɛn caman b'a la olu kɔni y'a ta ka ɲɛsin ni maa ninnu ma n'o ye Gawo population ye minnu bɛ yen ko sanji ye gɛlɛya las'u ma n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa an ka kɛnɛya ko halisa an bɛ to o bolo kan an bɛ taa ministre de la santé la i bɛna ye k'a fɔ ko waati min ni jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ maanifin kan parce que virus kura dɔ bɔlen b'a wele ko virus variole des singes virus in kɔni a kɛra fɛn ye fɛn min ye diɲɛ maaw jatigɛ k'u lasiran tuguni covid 19 o bɔlen kɔfɛ ni virus juguba in fana nana ale n'a y'i minɛ i farikolo de bɛ kurukuru a b'i fari kurukuru de généralement i b'a ye adamaden bolo bɛ kurukuru k'a kɛ kurukuru ye k'a kɛ kuru kumaba dɔ ye donc ni bana in kɔni bɛ ten u b'a wele ko variole des singes an ka jamana ministre kɔni n'o de ye colonel Asan Ba Jalo Ture ale kɔni ye wulikajɔ kɛ ka wele bila kunnafonidilaw ma ka wele bila expertw ma ka sigi kɛ a ka yɔrɔ la sigili min kɛra kunu mardi tubabukalo tile 20 san 2024 utukalo a y'a jira k'a fɔ ko nin pandemi kɔni ko olu bɛ ka a ɲɛsigi u bɛ ka labɛn kɛ labɛn min bɛ se ka to olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ ko o bɛ ka ɲɛsin jamanaw dɔ ma o kɔni ka ɲɛsigi donc o ko an bɛɛ lajɛlen kan hakili to nin variole a kana mɔgɔw sɔrɔ wa dɛmɛ o dɛmɛ bɛ yen n'a
kan ka sen ka kɛ a ka kɛ min bɛ se ka to maanifinw u kɔni bi i n'a fɔ kisi nin bana jugu in ma bon n'i y'a ta k'a lajɛ pour le moment an ka Mali kɔnɔ a ka foyi ma ye fɔlɔ Ala barika la hali sisan Ala barika la a ka foyi ma hali n'a sɔrɔ a yera an ka kɛrɛfɛ jamanaw na sabula a ka hakili jigin k'a fɔ a yɛrɛ Burkina Faso wa a dɔw fana yera Côte d'Ivoire an da bɛna s'a ma sisan donc i bɛna ye k'a fɔ an ka jamana in kɔnɔ alhamdulilayi foyi ma ye fɔlɔ sinon Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ i bɛna ye k'a fɔ a bɛ fɔ fɛn min ma ko variole kɔni ko a 28 cas ko o de yera wa a ye maa kelen faga déjà Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ a ye maa kelen faga donc mais pour le moment Ala barika la an ka jamana kɔnɔ a ma se yan fɔlɔ donc an bɛ wulikajɔ kɛ ka dɛmɛ kɛ min bɛ se k'a to an bɛ ka kisi nin bana jugu in tɔɔrɔ ma donc Asan Ba Jalo kɔni wele bila bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la nin bana jugu in a kana na gɛlɛya las'a ma wa n'i bɛ don n'i bɛ bɔ i bɛ hakili to i yɛrɛ la parce que bana min don a ka teli ka yɛlɛma wa Ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma dɔrɔn n'an bɔra o la an bɛ to hali sisan an ka jamana in kɔnɔna na an bɛ taa précisément i n'a fɔ Lafiyabugu kaw fɛ yen nɔ i bɛna ye k'a fɔ ko Lafiyabugu u ka yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ sa n'u b'a wele bon Lafiyabugu min don yan Lafiyabugu tɛ dɛ Bandiagara Lafiyabugu don donc les promoteurs de la pharmacie i n'a fɔ Bandiagara kaw fɛ yen nɔ pharmacie dɔ bɛ yen u b'a wele ko pharmacie Tuguna u ka quartier min bɛ yen n'u b'a wele ko Lafiyabugu maa dɔ maa min pharmacie maa kɔni a tigi kɔni u kun y'a kidnappé n'o ye k'a dogo ka bɔ n'a ye ani karamɔgɔ dɔ olu kɔni u yera u kɔni bilala ka na so an filɛ waati min na kalo 2 minɛnen kɔfɛ Bandiagarakaw fɛ précisément u ka pharmacie min wele ko pharmacie Tuguna n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Bafulabe kaw fɛ yen nɔ Bafulabe i bɛna ye k'a fɔ ko tile 2 de kɛra tile 2 min i n'a fɔ le 19 le 28 le 18 ani le 19 moteur kuru minnu bɛ boli ji sanfɛ u kun jɔra sabula ji kun bɛ ka turbulence kɛ sanji kama sanji cayara gɛlɛya ye mɔgɔw sɔrɔ donc mɔgɔw siranna u kɔni kun tɛ ka sen ka boli ji sanfɛ comme a ka di mɔgɔw ye cogo min na i bɛna ye k'a fɔ kunu kɔni a baara daminɛna tuguni mɔgɔw ye wulikajɔ kɛ u bɛ k'u ka kuru boli ji sanfɛ alhamdulillah donc a bɛ fɔ min ma ko le trafic fluvial kɔni a ye baara a daminɛna nin waati in na Bafulabe kaw fɛ yen nɔ ani Mayina n'an bɔra yen nɔ halisa an bɛ to an ka jamana kɔnɔ i bɛna ye k'a fɔ ko dugu dɔw kɔni bɛ yen nɔ sa o ye précisément dugu min bɛ wele ko Ndɛlamine kɔni maanifinw dɔ bɛ yen nɔ sa n'o de ye malifatigiw ye minnu dɔnnen tɛ u yelen tɛ olu kɔni kɛlen don ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin bergers ma n'a fɔra ko berger bɛɛ hakili b'a la o ye bagangɛnnaw ye u kɔni ye tɔɔrɔ ni gɛlɛya ta ka ɲɛsin bagangɛnnaw ma ani maa minnu fana bɛ yen nɔ ko u bɛ tagama u bɛ taa ka seginw kɛ précisément voyagekɛlaw gɛlɛya kɔni b'u ka burusi kɔnɔna na yen nɔ o bɛ maa jugu dɔ bɛ yen olu bɛ t'u dogo tu kɔnɔ o bi gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma k'u ka bololafɛn minnu la ani bergers n'o ye bagangɛnnaw kɔni u bɛ ka gɛlɛyaba ta ka ɲɛsin ma Ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma halisa an bɛ to an ka jamana kɔnɔ a bɛ fɔ fɛn min ma ko le renforcement des parcs électriques n'o ye kuranko an ka kuranko kɔni n'i y'a ko ta k'a lajɛ Mali ministre n'o ye an ka musoba in ye sa n'o ye ministre min ka baara ɲɛsilen don kuranko ma ale ni précisément Chinkaw olu kɔni y'u tigɛ ni ɲɔgɔn ma ka a lajɛ o bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na min bɛ se k'a to an ka i n'a fɔ kuranko kɔni bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na u ye centrale fɛ a bɛ fɔ min ma ko précisément centrale solaire u y'o dɔ kɔni sigi Fanakaw fɛ yen nɔ a bɛ taa 100 kilowatts la fo ka taa 100 kilowatts la fo ka taa bila 1000 kilowatts la o kɔni u y'o sigi min bɛ se ka to kuranko gɛlɛya kɔni o bɛ se ka taa ka bɔ Mali da la cogo min na wulikajɔ n'a baaraw kɔni o bɛ ka kɛ précisément Fanakaw fɛ yen nɔ an ka ministre o ni chinois ka groupe dɔ bɛ yen olu kɔni u y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma précisément n'u b'a wele ko parc électrique olu kɔni y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma u ye nin bɔlɔnɔbila kɔni kɛ min bɛ se k'a to lafiya o bɛ se ka sɔrɔ malidenw ka bɔ malidenw yɔrɔ kuranko sira fɛ hali sisan an bɛ to an ka jamana in kɔnɔ gɛlɛyaw ni tɔɔrɔw kɔni o camanba de kɛlen don ka ɲɛsin maanifinw ma min bɛ se k'a to ko maanifinw bɛ se ka bɔ gɛlɛya dɔw kɔnɔna na
n'i y'a ta k'a lajɛ Bamako yan n'i ye Bamako bɛɛ ta k'a lajɛ an ka Bamako faaba n'i y'a ta k'a lajɛ gɛlɛyaw kɔni sɔrɔla le 17 août 2024 o gɛlɛya ninnu n'i y'a ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ ko maanifin hakɛ min n'u ye gɛlɛya sɔrɔ sanjiko sira fɛ dɔw sara dɔw bi balo la dɔw ka bololafɛn bɛ tunna wa o maanifin ninnu n'i y'u bɛɛ ta k'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa 5000 personnes n'a bɛ fɔ o ma ko maanifin 5000 o de mɔgɔ bɛ dɛmɛ na sanji ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin minnu ma seulement le 17 août 2024 sibiri tɛmɛnen kalo tile 17 gɛlɛya min sɔrɔla dɔrɔn o maanifin n'i y'u fara ɲɔgɔn kan Bamako yan dɔrɔn minnu mɔgɔ bɛ dɛmɛ na a bɛ taa maa 5000 la donc wele bilalen don bɛɛ ma maa maa bɛ se ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin nin maa ninnu ma i ka wulikajɔ kɛ i ka dɛmɛ kɛ i ka ɲɛsin ma n'an bɔra yen nɔ an ka faso kɛrɛfɛ faso dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko Burkina Faso ni AES jamana dɔ fana don o kɔni y'a jira k'a fɔ ko a bɛ fɔ min ma ko des cas suspects de variole des singes détecté i n'a fɔ o Burkina Faso n'i y'a ta k'a lajɛ o maa 2 in o kɔni yera ministre min ye kɛnɛya ministre ye min bɛ Burkina Fasokaw fɛ n'u b'a wele ko docteur Lassian Kargou ale kɔni de y'a jira docteur kɔni n'o ye Lassian Kargou ale kɔni Kargougou voilà Lassian Kargougou ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko vraiment gɛlɛyaba o kɔni bɛ ka ɲɛsin Burkina Faso ma parce que pandémie juguba in n'u b'a wele ko variole des singes ko o kɔni bɛ Burkina Faso wa a bɛ ka wele bila Burkina bɛɛ ma aw cɛw aw musow aw denmisɛnninw maakɔrɔw Burkina bɛɛ k'u bɛɛ ka wulikajɔ kɛ k'u hakili to ɲɔgɔn na wa a kɛrɛfɛ jamanaw fana n'o Burkina kɛrɛfɛ jamanaw ye i n'a fɔ Mali i n'a fɔ Burkina Faso Niger ko bɛɛ k'u hakili to yɛrɛ la parce que hali ni i n'a fɔ ni Togo ni Benin fo ka taa a fara i n'a fɔ Côte d'Ivoire kan Côte d'Ivoire kɔni déjà 28 k'a yɛrɛ yen nɔ mais Burkina Faso pour le moment k'a 2 de yɛrɛ ye an ma mɔgɔ fana bani ko mɛn yen nɔ Ala kana kɛ donc n'i y'a ta k'a lajɛ an ka Mali kɔnɔ nin ma ye an b'a mɛn k'a yɛrɛ Niger fana parce que comme an ka jamana ye 3 ye sisan Mali Burkina Faso ani Niger a fɔra k'a yɛrɛ an ka jamana kelen na n'o ye précisément Burkina Faso mais pour le moment Mali ministre y'a fɔ ko foyi ma y'an fɛ yan ko foyi ma y'an fɛ yan donc a b'a jigiya ko maliyɛn bɛ se k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma min bɛ se k'a to nin bana jugu in Mali fin bɛ se k'a kɛlɛ cogo min na o de bɛ ka ɲini mais kɛlɛcogo bɛ kɛ cogo di an kan ka mun de kɛ an kan ka mun ni mun de ta an ka hakili to an yɛrɛ la an ka hakili to an ta yɔrɔ la an ka hakili to an ka maanifin na ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn ye donc peut-être o bɛ se k'an kisi ni bana jugu in ma donc nin de kun ye an ka bi i n'a fɔ kunnafoni ye yanni an ka bɔ kuma na an bɛ an ka dɛmɛbagaw fo kosɛbɛ Fatumata Ɲani Batuli mouvement Anbiko ɲɛmaaba ani Toulouse groupe ɲɛmaaba an b'a fo a dɔgɔnin Binta n'o ye a ka danga ye Madame Touré Binta Ɲani an b'a fo Anbiko vice présidente don ani Toulouse groupe o fana vice présidente don an ka foli ni tanu bɛ se a ma o fana kɔfɛ an dɛmɛbaaba dɔ bɛ yen n'o y'an balimakɛ ye n'ale tɔgɔ ye ko Mamutu Tarawele a bɛ bitigi min kunna fɔ de ma ko yɛlɛ électronique chez Mamutu Tarawele an ka foli ni tanu bɛ se Mamutu Tarawele ma a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ani maa o maa bɛ yen k'o bɛ taa sanni kɛ Mamutu fɛ an b'u bɛɛ fɔ n'aw mɔgɔ bɛ électronique minɛnw na a ye munumunu a ye ka boli ka taa Mamutu Tarawele fɛ na o b'u sɔrɔ yen nɔ donc nin de kun ye bi ta ye sisan an bɛ wuli ka bɔ yan Mamutu Tarawele ka publicité a bi tugu a la min bɛ se ka to aw bɛ taa Mamutu Tarawele fɛ électronique minɛn fɛn fɛn bɛ yen k'aw mago b'a la aw b'a sɔrɔ yen nɔ Yusuf Touré halisa a tɛgɛ kun bɛ caméra la Amadou Sala Touré kuma bara kun bɛ n bolo a ye kan mɛn Ala sɔnna ma sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan wassalam. Balimakɛw n balimamuso électronique minɛn de jɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sokɔnɔ minɛnw misiri kɔnɔ minɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafulu minɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe hatɛ fune dumasi chez Mamutu Tarawele yele électronique a filɛ nin n'i bɔra Mɛnbugu sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre Mabile fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique chez Mamutu Tarawele i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mana se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ bafule guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔ n da o tumana sa boli biribiri i ka taa se yele électronique chez Mamutu Tarawele ka yɔrɔ la
n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ. o ye cɛ funɛ dimanche o tumana sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Tarawele ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yɛlɛ électronique hatɛ